Allez, ça va. Ouais. Ça va. C'est bon. C'est ici. D'accord, pas mal. Il tout là. Ouais. Ni botem. Oh, votre doit être là. Mais on va lever un petit temps à tout là. Oh, on est tien. Ne te mettre là à la scola, ne du na télé là. Ne a se regarder pour un gars de l'angle, on est ma qui voit. Il y a 10 ans. Ça va. Nam. On commence avec la vente. Oh, moi de là quand il nous là. Somoro. Ouais. C'est il tout n'arrête au même temps. On lever un petit temps à tout là. Ah, on doit tourner formalima. On doit tata sugula. Ne il ngale ko ne ma ki bora. Somoro ve. C'est il y a fini gala. Ouais, fini bana. Et tu veux que tu en fait la faire eh bara chara ni mama sega taka. Mais ni kila la na ko ni meta ni na sona. C'est faut le tourner. Meta quoi. Ici on donne barista. Non, comme donc on va finir la faire quoi. Ah. Ayo. Jaranya re. Não dá, não quero fumar. C'est un gars qui est par là. Ah, on a bara la ça. Mais qui l'a ta ko fait. Ai ça on y a. La fait. Camfo. C'est Adiza. Min bora sa jondo. Atata fleta ni. Oh, ne jabi jogo ya. Ma be na jabi. Kabina on koraka tete dora ni sunguru ba te nyete. O dona ni ko chodo ni. O dona ni ko chodo ni. Be fa mo ngasa. Kana ne doga de. I nyogo na bata ne bile bolo kenama. Kana ne doga de i kulobe ngana wa. Eta ro ko ni furu de se kana de la kantika ka bonda kono. I koraka ga sigige fokata saka tungana feta kama o magerentem sirine de se ko sirine de la ha. I ka woro tama kono no na ebo mara no tali chemti. Ali chem yele ni ga kuma ni ta o se kana de la kantika nda kono. Ne ka woro tawo. I dala. Nga woro mo ko o be ko redi. Bloba ko ta. Ambe nyogo ndo dugu ngona. Atatu ta jigala mandala kibta la kaluko ta nyininga. Atatu fra makare fara. Dugu mo mbe tege no bloba la. Do baw dem. Wa bloba FM chema ya musoma. Ni kana ndoya. Ni tege ya. Ni ka dasra dani kana ndoya. Bloba ka bwala. Ni tete ya. Ni mo ka suye me ka suye. Ni ne ka suye bi tege ni fa. Ni tege ko mbe fen ji ka. Ni ne ka suye bi tege ni fa kala. Ali chemti. Ni ne ka suye. Fala bila. Muramso. Kakra togodi. Boatare ke ablo de bora 600. Ko nga klega tanga finime. Klega tiga finime duga fara bi kanto ko ne sungurumba. Do fara ko fabila wa. Wa maketi. Akara togodi. Yete. Ite fuila ya. Kamalen tigeni. Bengze mo ya wa. Ngale kamalen tigeni da ke so na jema do ya ko le wa. Wa kaka ne ka injinero fi dum ngula. Ni ka tanga da kuma ko muramso ko mete jinyaka. Boa. Ne ko ta dinyaka. Boa. Ele ka jatimine. Ne se kan kumbo sigida fansi. Kare ko na tini gerentena. Mana bororo. Duga baro ini mo muzo be kamalen tigale anfe. Habe anfe. O te du to mayo. O go fi makena male. Munu bo fi ma takanto lembe be kaso. Ne me atadale o de tasuma be bo. On te dort do ni bromso bora ka sababu ke duga faro ibi ku takata no fe. Wa bata misri la. No finina. Me pembe mi famu. No Mantle. Jo fana fana benna. Abe so ono e. Fana. Yo kuladia. Kuladi. Somo. Il faut voir ça. Il m'a regardé qu'elle a formé. Il fait tout ça. Ok, là quoi. Il m'a dit c'est ça. Aladi. Nani kabale mba ubulo warte. Aladi. Nga fara na ba mune mangana. Ni mana mo ma pri. No ko e bi plan sunguru ko am so ko refe international. Fem ne bora delli. Ne e yi plan sunguru ko am so fe ma daga din na ka temeka. Awa daga ne na sa. Mo di fine ya. Ne fine si ko fola msa fe mo de la. Adona sota manu ko furu la boro la na ko he de ata ka jo sa. Adona furu fa na jo. Sunguru ko ne na ko de. Ka juru sunguru bai. Ko ra bora bitini fadi. Ega sabali. De muramso sabali. Aha fana. Danga de wara muruta ka taga. Ne do furu jolla dunguna. Furu saba. Iya saba bi bora saba la. Munga je daga sogona kiko ki jo ka turu kunda mula ka bolongele mine jahannama de uta ji fana lawo e wuri te koron de do ne do ko la ibora ko la ima muna sogona sukuru kle kuru te wuli
Il m'a fait fort fana ma bina il n'y avait ne problème là. Il y a dans mo koy. Ta ko konte singa sokono. Jahana ma den nu. On te doro do. Ni na problème so pour out sababu la. Abe ba ku ta kana ma anofe. Ati so ne fana sokono ya. Nu. Oh, nti jama ngoya. Ima Kla. kla. Kono ki kla la. Fem ba ko be ko la. Min be ko ka duguni ni be. Wo fem mi ba ko be ko la. To foi la. So be yambla. Ade nga bla kana ta. Suruba. E ga laje. Bordel, gawa, jeu. E ga laje. Da ga sa na no fem ko. La ga sa. Padin sago. E ga laje ba. Na ngwa da ngwe e bla ma so ya. Akere la. Fate tare ka de. Kurane tare ka. Malangulo. E ga laje. E ga ko do ne ba ko iba ko do na to. Ni ya ta to iba ko do na to. Sila ka temi digi ko ne de asa. Tay ma ko la. Iba ka temi kari ko ne de asa. Ika itna ta. Itna ta. Asile be na ta. Itna ta. Malangulo. Ne kele be ka miya. Jugu sago muso. Fana jaba rasira somogo somogo beni mse akala famai adisa beya sunguru ba mse ngote abe sokone choko jimena jaba terimuso ka nangara baya jugalen be bitogo mina ne mara furumuso yɛrɛ bɛ se ka kɛ nangara baya ta komi i terimuso a tɛ foyi la kamalen jugutigɛ kɔ fa ni cɛw bɛ don an ka so kɔnɔ fana ga ni buwa kun tɛ bi ne ni dugafari kun b'a kɛ su an sabali n'a fɔla ko kɔrɔkɛ taalen jamana kɔnɔ ɲinɛ y'a san 10 ni kɔ ye aw n'a numɔgɔmuso man kan ka kɛlɛ abadani n'aw kɔrɔkɛ tiɲɛ aw de ka kan ka jɔ kɔrɔkɛ jɔyɔrɔ la ka Adisa ɲɛji cɛ sanga ni waati bɛ mankan a ye sabali mɔgɔ ni kɔrɔkɛ muso man kan ka kɛ kɛlɛkɛmɔgɔ ye nangarabajɛ tɛ o ɲɛdɔn ala ko ɲɛdɔn ka di n'o ye e ni i terimuso a tɛ foyi la jangarabuya kɔ nka jangarabuya bɛ kɛ yɔrɔ la an ka du kɛ a mana kɛ jangarabuya min ye fana i fana tɔgɔ cɛnnen bɛ quartier kɔnɔ bi. n bɛ fɛ ka ne ɲini k'an da sumusumu ka tila k'an dɔgɔya aw bɛɛ taa mɔgɔ sugu kelen yan aw ye nangaraba de ye san kun sa ɲɔgɔn nangaraba fila bɛɛ n'a b'a kɛ aw bɛ taa kɛ yɔrɔ la an ka du kɛ nangaraba soni fila bɛɛ a tɛ k'anw ka so dɛ e ye mun ye sufɛ donso walayi a tɛ k'anw ka so e ye mun ye sufɛ donso o sufɛ donso aw de ne ja n yego filɛ yego tɛ nin ye anw ta ye yego kɛlɛ anw ta ye yego kɛlɛ de anw ta ye yego kɛlɛ de anw ta ye yego kɛlɛ de i ɲɛ cilen tɛ o i ɲɛ cilen tɛ nin ye mun ye n'a fɔra k'i ye complet 1 ni 2 sɔrɔ ka ban ko karisa ye sunguruba ye o ye garisi ye tɛnɛ e yɛrɛ ka nin baara filɛ kabi Adisa cɛ taara jamana kɔrɔ Adisa numɔgɔkɛ n'a numɔgɔmuso o kɛlen ka Adisa nin siri ka da kun muso tɛ se k'i changer ala a ka fini na k'o ye jangarabu ye dɛ o ni cɛw bɛ don so kɔnɔ dɛ a donna ta a bɔra ta nin ye mun ye bisimilayi muso fana kan ka sabali dɔɔni sa n'i y'i labɛn dɔɔni dɔrɔn i cɛ dɔgɔninw ɲɛ tana de bɛ k'i ye est ce que furu dabɔla o kama o kɛlen ka dennin nin tɔɔrɔ kojugu an b'o kuma de la tantɔ a gɛlɛyala dɛ. ma mun de kɛra min taara nin sira fɛ o terimuso de ye min taara nin sira fɛ min taara nin sira fɛ i ye jɛmi bɛ min na dɛ o de ye nin kamalen ta o fana bɛ kɛlɛ o kɛlɛ de la o taara mɛn na a kɛra cogo jumɛn a ma kɛ ten musokɔrɔba a kɛra cogo jumɛn i kana nɛn tigɛ mun taara yan fɛ ali mun taara yan fɛ mun taara yan fɛ o nimɔgɔmuso terimuso de ye nin ye o bɛ ka kɛlɛ de ko la n'o tɛ a ma kɛ ten kalabanci muso kɔrɔ a ma kɛ ten u bɛ cɛ nɔfɛ kɛlɛ de la a ma kɛ ten ni de y'aw sisan denmisɛnninw barika ayi a ma kɛ ten kalabanci muso kɔrɔ a bɛ sijɛ bonya e ɲɔgɔn muso kɔrɔba sijɛ ti ne bɛ nkalon tigɛ la ne bɛ nkalon tigɛ fo ka diɲɛ wuli nangaraba a bɛ taa kɛlɛ ye o a bɛ taa kɛlɛ a ma kɛ ten n'aw ka cɛ nɔfɛ kɛlɛ ye ni yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye i b'anw na dɛ a bɛɛ tɛ kelen ye wa a b'a n'u to wolo n'u ka cɛ nɔfɛ kɛlɛ ye ni yɛrɛ ye kɔlɔkɔlɔ ye kana taa cɛ nɔfɛ kɛlɛ siraba kan k'aw terimusobaw ye ɲɔgɔn kamalen ta k'o ɲɛfɔra e nangaraba muso bɛ n'i jɔ k'o tɛ o ma kɛ ten o ma kɛ ten ni ye kɔlɔkɔlɔ janburuya ye bidenw ta juguyara koyi ko furu ka kɛ nin kan na o na kɛ o. Ajaba ni botem semua bedi. Tawa
Ça va. Somɔgɔw. Ayi fini ɲɛna yɛrɛ. Somɔgɔw bɛ i kɛnɛ ka ye. I kɛnɛ ka ye. I kɛnɛ k'a fara. Somɔgɔw bɛ. Tara si tɛ. Ni tɔ tɛ. Somɔgɔw bɛ. N tatɔ don atelier la. I tɔ tora atelier la. Awɔ. I ni bɛ k'i labɛn a bɛ cogo di groupe la? N bɛ tila ka t'i yɛrɛ sɔrɔ sisan. I bɛ taa sɔrɔ yen. N tɔtɔ don yen nɔ yɛrɛ de. Ni nimɔgɔmuso bɔlɔmuso in yɛrɛ bɛna carré kɔnɔ sisan nɔ. N ko n bɛ na n'i fɛ yan nɔ. N bɛ taa atelier la. Terimuso. An ɲɔgɔn sɔrɔ atelier la. Awɔ i bɛ tila i bɛ sɔrɔ atelier la. Awɔ n bɛ sɔrɔ yen sisan. Basi tɛ. Somɔgɔw bɛ. Tara tila. Nse. Madi dun. Madi. Angara. Madi tɛ se ka fɔ. N k'o don n taara sɔrɔ Madi ka denni de b'a bara. Adiza a tɛ se ka ɲɛfɔ. N taara Madi ka denni sɔrɔ n ko a ma n k'e nana mun kɛ yan nɔ. E nana mun kɛ yan n ko kɛnɛ ma sisan. A wulila f'a taara k'a ka samara sen kelen to. Madi i tɛ na hali kan bila da la n ko Madi n ɲɛ filɛ. I ɲɛ jɔ ɲɛna. I fana muso min ta tɛ taa misiri da la. Ayi ka bɔ ka taa bilasira a ka bɔ ka lajɛ kɛ Madi y'i sigi. Ne man bon man jan nka ha a tɛ kɛnɛ dɛ. Ko bi cɛ n'i dara la i mana da la cogo cogo walayi n'a dusu kasi ta k'i sɛgɛrɛ i bɛ ko de bɛ ala y'i da. Adisa n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ atelier la an b'a kan ɲɔgɔn Walayi terimuso k'an bɛn. n'Ala sɔnna sisan i b'a sɔrɔ yen dɛ. Sisan san n tilala ka bɔ n bɛ fini don sisan n bɛ taga. Bagi, tema ma, amona patron. An sɔgɔma. Sɔgɔma, ma sɔgɔma. Tante bi tɛ wuli wa? Bita yo. Abdoulaye, ça va? Somɔgɔw bɛ di? Dukɔnɔmɔgɔw? Abdoulaye tiɲɛ na i bɛnna atelier ɲuman ma. I ma dɔn nin modèle ninnu ka ɲi sa. Tiɲɛ na ma jara a kɛli ma sababu ɲuman ye. Ma jara ɲuman la. A ko wari sɔrɔ la. A bɛ tila ka yɛlɛ ayi. A banna. A ka ni photo yɛrɛ diɲɛ bɛɛ. I ma dɔn nin modèle ninnu ɲɛna. Ma jara a kɛli ma sababu ɲuman ye. Jɔn ni kalo sara. A b'a sara a foyi t'a la. A banna. Kɔngɔ dafa ni na ma. A banna o de ka ɲi. Awa n'a nisɔnduma a ka modèle ka ɲi atelier ye yafaden yɛrɛ ye. Tiɲɛ na ma jara a kɛla an bɛɛ ma sababu ɲuman ye. Kabi atelier dayɛlɛ la an tɛ finikala wari da dɔn tuguni. Wala a ka atelier nin ka ɲi yɛrɛ de. Ablo. Cɛ tuma dɛ. Nin ye cɛ tɛ yen. An tɛ se ka nin sukaro tɛ nin na. Ma sukaro k'a la. Ma sukaro k'a la nin ye cɛ tɛ yen. N tɛ tekuma min sa. Abloba e dun taara mun bara wuli ne terimuso ka so. Mun taara mun bara wuli ne terimuso fɛ yen kunu sɔgɔma. Ablo ne bɔra an ka so misɛ kare kunna dɔrɔn ne ni Adisa ni mɔgɔmuso bɛnna fana. An ye ɲɔgɔn fɔ ne ye Adisa ɲininkali k'a la. Ko o bɛ taa foyi la sunkuru kamaletigɛ kɔ. O ni kamalen de bɛ don olu ka so o sunkuruba o donna ta o bɔra ta. Ko ne n'u ka levier kun tɛ ko kun bɛ Adisa buga ko k'a bila suru bila yɔrɔ la. Dugafɔri nin fana fila. Nin kɛra balawu de ye kunu sɔgɔma Ablo. Sisan nin ma bali la koyi. Dugafɔri nin y'a fɔ a ɲɛna. Hali b'a wari bɔ k'a d'u ma o ka tɛ sa tuma bɛɛ. Fana dɛ. Ka tila ka segin san ka d'a ma tuma bɛɛ. Ale de y'a jama. Dugafɔri min filɛ nin ne tun bɛ nin ka fini bɛɛ kala ye fo yan. Abdoulaye fɛn o ɲinɛna o ɲuman bɛ kɔ bi. Epi o t'a bɛɛ yan. Muso mankan de dilan ka tɛmɛ n'a cɛ. Abdoulaye e ɲɛ b'o musoko kɛlɛ min na fɛn bɛɛ kɛlɛ bɛ ban diɲɛ na fo musoko kɛlɛ. O tɛ ban dɛ. Awa dugafɔri bɛ k'o kɛlɛ kɔrɔ bɛɛ de dimi wo Adisa kunna so kɔnɔ yen nɔ. Fana yɛrɛ ta ka jugu. E ma dɔn ko fana yɛrɛ ta dabaliban de bɛ ne la minɛ. A baara jɔ suguba. Somɔgɔw nse e dun tɛ la ne kɔ dɛ. Mun tɛ foyi la aw sɔn diyara dɔrɔn de kun. N nana aw ka kunu balawu de ɲɛfɔ Ablo ɲɛna. I y'a f'u ye tasuma de bɛ ne sɔrɔ. Ni jugu sago falen sago ninnu kɛlen bɛ ka ne tɔɔrɔ so kɔnɔ. E de don sa e de kɛlen don caman kun kɛlɛ la. A jo b'ale la. Ne b'u la don cɛ de kama kɛ n'o tɛ ne b'u la don mɔgɔ wɛrɛ kama. Ale de ye foyi kɛ furu ka bɔ. I cɛ tiɲɛ a tɛ foyi la ni ne ma tɛ sɔngɔ sɔrɔ ka d'a ma a t'a sɔrɔ ka miya yɛrɛ a tɛ foyi la jugu sago ko fadenw n'a bɔ. Gɔrɔbilaw Amiya. I kana majɛrɛ k'a deli ko ne ninnu ka ɲi majɛrɛ kɛra sababu ɲuman ye an bɛɛ ma koyi aw ka mɔdɛli ninnu lajɛ a tɛ ne yɛrɛ ye tɔgɔ bɛ mɔgɔ foyi ma ne tɔɔrɔ. Fo fana jugu sago faden sago kɔrɔbɔrɔ bitigi fa dabana ni ngolo suguba jigi tutumuso kɔrɔ in tun bɛ k'an dusu kasi ni min kɛ so kɔnɔ o de bɛ ka tɔɔrɔ ne ni Ala cɛ. Adisa ne mun fɔ nin t'a la. Adisa e yɛrɛ ta ye nin ye sa n'i ye fana bɛ e ka finiw don k'a maquiller e ka fɛnw na ka taa kamaletigɛ la ka tila ka na bila e la k'a ɲɛ ti da e kan wala Adisa o ye yɛrɛ nɔ ye. N'o don o y'a dafara ne ka fini. O ye yɛrɛ nɔ ye. Jaba i b'i ka fini bɛɛ Jaba i tɛna ka kelen f'i ye Adisa tɛ ɲɛ yɛrɛ de nɔ ye. E siga. Munna n b'a fɔ k'a yɛrɛ nɔ don. Munna ne b'a fɔ k'a yɛrɛ nɔ don. Ni mɔgɔ
sala ni kɔrɔ furu sara kana sina wɛrɛ t'u la u kɔrɔkɛ muso i y'a mɛn dugafara dun min filɛ a m'i neni koyi i ka den sɔngɔ de y'i neni wa dugafara m'i neni dɛ fana m'i neni tuguni koyi i ka t-shirt kɔrɔ de y'i neni fana m'i neni i ka tafe kɔrɔ de y'i neni i tɛ taa u ka so e ɲɛ tɛ ne ni jaba la wa taa u ka so i ka tulu ɲumanw san i k'i mun k'i nugu e ɲɛ t'anw nugu cogo la e k'e yɛrɛ lajɛ bi i b'a fɔ k'i n'anw tɛ fila ye sisan mɔgɔ ni ne b'i ladi cɛkɔrɔba in kɛlen bɛ ka bonya min da ne kan so in kɔnɔ n'i y'a kɛ cogo dɔ la walahi dusukasi bɛ cɛkɔrɔba o ka cɛkɔrɔba de ye furu a Buwa de ye furu wa a dabila sa Buwa ma ne furu ni Buwa y'a ka pension ta Buwa bɛna a ka pension in tila ne n'a cɛ Adiza n'i minɛ k'a bila so kɔnɔ n'i mago jɔra min na i ta ka taa i k'a dun a tɔ min bɛ jugu sago ninnu bɛ tila k'a deli kelen fɔ ka ban ni ne m'a sɔrɔ ka kɛ Buwa ma di ne ma ne ka sɔrɔ ka kɛ daga jɔn de bɛna kɛ daga o tuma ni Buwa ka pension banna jɔn bɛ nasɔngɔ d'e ma i yɛrɛ tɛ n degun Adiza t'aw ka so Adiza i ɲɛ bɛ yan mɔgɔ b'i cɛkɔrɔba jɔ aw ɲini koyi n'i taara aw ka so n'i ye fɛn min sɔrɔ k'o tobi aw ka so i bɛ dɔ bɔ ka kɛ minɛ na ka n'o di cɛkɔrɔba ma i ka bɔ nin jugu sago ninnu na maa ɲɔgɔn ye a sisan ni Adiza ne lajɛ ne den fa taara jamana kɔnɔ ɲinɛ a san joli ye an bɛɛ b'o kalama ye sini a tɛ ne fa de tɛ na n sinamuso ye n ka fini ye n faden ye n ka samara ye ni modèle ɲuman ye min ye n ja n bɛna n ka fini kala m'a jara ka atelier la modèle ɲuman b'a ka tɛmɛ n'i ka ko ye i tɛ jɔ k'i yɛrɛ sa Adiza i tɛ wuli i ka bɔ numɔgɔnin ko k'u ɲɛ ti dɛ kɛ i t'i yɛrɛ ɲini i ka taga jaba de b'i yɛrɛ bolo n'i y'a min bɛ furu duwawu ɲini min bɛ to ye an ka taa jaba n'i bɛ furu duwawu ɲini min bɛ to ye i bɛ duwawu de sɔrɔ ni cɛkɔrɔba ta don i bɛ taa aw so n'i ye min sɔrɔ i b'o tobi ka na di cɛkɔrɔba i bɛ cɛkɔrɔba baraji sɔrɔ i bɛ taa aw so sani i cɛ ka na n'i y'a min wuli ka taa ko b'i yɛrɛ bolo maa ni ɲɔgɔn ye n'i y'a min bɛ baraji ɲini ko baraji bɛ ko mɛ i bɛ baraji ɲini o de kuma fɛn o fɛn sa y'a mɛn Adiza i ma kan ka dege mɔgɔ min m'a fara dɔ ɲɛ kan i na ko bɛ yan e na ko bɛ ne ka teli kɔnɔ yan ne tɛ mɔgɔ bonya Abdul n bɛ taa lafiya dɔɔni kɔfɛ mɛ bon k'an bɛn wula fɛ kana kɛlɛ ko fila o dusu ka sigi ne sɛ taa sɛ dɔ san na ne yɛrɛ ma foyi faamu ko la yanni ka taa n bɛ taa gari san na quoi Muramuso hakɛ to dɛ Buwa muramuso e bɛ mun na so kɔnɔ sa n'i ma bɔ ka taa ekɔlisi dayɛlɛ yɔrɔ la a teliya an ka taa ne bɛ taa kɛ n'i taara i b'a fɔ Madi ye ko n yɛrɛ bɛ kɔfɛ ka na ko n y'a bila k'a ka taa ɲɛ i y'a faamu kɛlɛ ko ka gɛlɛn dɛ Buwa o tɛ bɔ a la wa i k'i janto da la y'a mɛn ne bɛ taa tugu n yɛrɛ bɛ taa ni tile ye Buwa n bɛ taa sisan a bɛ malo maa sulen ma wa n'a ma o cogo dɔn n bɛ n ko ni jɔ aw fa bulon da la an ta ka manamana ko la han i y'a mɛn wa taa tiɲɛbagatɔ ninnu ni mun y'i nɛn ta ka da an ɲɛ bɛ nanpala de bɛ bolo ka yala n bɛ n ko ni jɔ aw fa bulon da la yan sula lajɛ i nɛn ta ka da bani Blomina n'aw m'aw cogo dɔn n'aw ma sabali n b'aw bo yan fo k'aw bo fiyɛ aw kɔnɔ basi bɛ n bolo ka yala Madi i bolo de dusu la i kana kɛ n'i y'a k'i b'i bolo si yɛrɛ ɲɛ na
sabula i yɛrɛ den don n yɛrɛ denw don dɛ nka e kan k'an dɔn dɛ ne bɛ dɔn kojugu nka ni ala den jugu d'i ma a bɛ lase malo de ma awa kangari d'u ye e bɛ da wali kelen e bɛ ne sɔrɔ so ni ala ni Sunguruba ale ni bala lajɛ a tɛ foyi ye a tɛ foyi ye Sunguruba ji bɛɛ bɛ don ka bɔ ayi sɛ e bɛɛ bɛ don ka bɔ e kan bɛɛ bɛ don ka bɔ e kan jamana ni wolo de ye jamana ni wolo de ye tuguni o tɔgɔ de ko fila duuru ala disa k'i ba kusa disa k'i ba kusa ayi mɔgɔ tɔɔrɔ wa i ka ɲɛwɛ wala ɲɛwɛ de b'i la n'a ɲɛwɛ ko la sa ko ɲɛ to la aw tɛ fana yɛrɛ taga to yɛrɛ dɔn nin kuma de bɛ k'ale fana ka fɔ hali kunu sugu sira la ne mun ye hali kunu sugu sira la n dabila sa hali kunu sugu sira la ninnu nɛgɛ kuma bɛ mɔgɔ da a banna kabu kɔrɔkɛ in ta la u ko k'u ɲɛ tɛ da numɔgɔmuso kan u kɛra ka dennin nin siri k'a da k'u kɛrɛkɛrɛ dugu bɛɛ falen don ninnu ninnu tɛ foyi ye wa nin ma ɲi sa a y'aw yɛrɛ k'aw ɲɛ tɛ da aw nimɔgɔmuso kan an ka taa dɛ ɲɛngo a kɛra cogo di Adisa a kɛra cogo di Buwa ne sɛgɛnna ninnu bolo n'a fɔra ko dogo tayɛri k'a bulo taara ne nɔfɛ so kɔnɔ ko ne ka tila ka taa ka fini minɛ fana ni duga fara ye ne fa neni ka n ba neni bi Buwa yɛrɛ ko ne ka taa tulonkɛyɔrɔ la ne taara tulonkɛyɔrɔ la ninnu bɛ tila ka taa jeni na ka ne neni jama na Allahu akbar zana fɛn o fɛn ye a ma taa k'o majɛ ne burankɛ bɛ taa ka dugutaga la don min na a taara ne ma n ka so kɔnɔ k'a bɛ fɛ ka taa dugutaga la n ko o tɛ baasi ye ɔ nka n'i b'i taa i bɛ na ni Adisa ye so kɔnɔ o ma ban a dɔgɔninw nana ko n ka ɲɛ u ma ko ka Adisa bila ka taa so k'a ka taa tobili kɛ so ni so ma k'o dugumajɛ e ni nimɔgɔninw bɛ ɲɔgɔn na n ye min fɔ n ye n bolo si yɔrɔ min na tile taara bɔ yen dɛ n bɛ kelen f'i ɲɛna n den i bɛ sabali i b'i bolo di dusu la furu de don furu ye fɛn min ye a ka gɛlɛn kosɛbɛ maa ni nimɔgɔninw cɛ fɛn bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔna la i yɛrɛ faninjunu tun bɛ so kɔnɔ yan nɔ o y'a sɔrɔ i tɛ bɛrɛ bɔ u ni ba tun bɛ nimɔgɔninya kulonkɛ kana gɛlɛn kɛ yan nɔ f'i b'a fɔ k'u tɛ kɛ ɲɔgɔn na maa ye o y'o kun k'i sigi n b'a fɛ i yɛrɛ k'i ta kun k'i sigi i cɛ taara ka dugutaa la a ta ni sisan cɛ a bɛ ne ka san 10 ani kɔ bɔ bi ni ala na kira sɔnna ma a ye min kɛ a tɛna n'o ɲango wɛrɛ kɛ i bɛ mun ye i b'i sigi i ka furu kɔnɔna la min ye fa ne nin ye ni ne nɛnina ne b'o kun n'i ba nɛnina o kun i k'i sigi Adisa n bɛ kuma min fɔ i b'i sigi k'a lamɛn kosɛbɛ sabu ka d'a kan ala yɔrɔ furu ka gɛlɛn kosɛbɛ makɔrɔba kuma suruko bɔ don a kɔrɔtɔla bɛ jɛ denmisɛnnin i b'i ba cɛkɔrɔba dalen kunna nka ka ne ba kuma k'a kunna abada n'i y'o sɔsɔ don o don min ma i sɔrɔ i yɛrɛ ka ko laɲininen ye murankɛ ta ani sisan cɛ a ma papiye bila ka na a ma lettre bila ka na wa ayi ɔ i b'i sigi i b'i muɲu i b'i bolo di dusu la i ka sabali aw ka nin balawu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɛra sa Dramane Haidara a sera ka mun de fɔ nin ko la Buwa tɛ sɔn ka ne labila o ye n y'o dɔn Dramane Haidara kabini an ka denmisɛnna fo kana bila an bɛ yɔrɔ min na ko bi du kɔnɔ kabila kɔnɔ baara foyi t'a la ni furu dilan tɛ ani furu sira taama n bɛ yɔrɔ min na sisan doni min tun bɛ n kun o bɔra n kun sisan ka d'a kan Dramane sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la Dramane ma min kɛ ne tɛ se ka tɛmɛ o kan ɔ n bɛ min kɔni f'i ye ka d'a kan hali bi i b'i sabali k'i bolo di dusu la
i cɛ taara tu ka fɛ a ye min kɛ n'Ala n'a kira sɔnna a t'o ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni ne k'o bɛɛ bannen kɔrɔ ka bɛn ne muso dun a taara sogo feere yɔrɔ a taara sogo feere la kɔri a ka fisa kosɛbɛ kɔni a bɛ dɔɔnin sɔrɔ tabarikɛla o diyara n ye baara mantɔrɔ fosi kɔni t'a la foyi t'a la tabarikɛla ɔ i bɛ sabali i bɛ taa so i bɛ nin minɛ i b'a san fɛn dɔ la k'a sama muso ma i y'a mɛn taa sigi so dɛ taa sigi cɛbara ne taara ayiwa k'an m'u fo k'an bɛ somɔgɔw fo Allahu akbar An sɔgɔma. Man sɔgɔma. Mafi. Jamuri. Sawa. Ile salama ile wolo jaba sana. Ne ma sogo de ɲininka. Soba. I b'a fɛ yan? Awɔ a bɛ yen nɔ. Bon n'i taara i b'a fɔ n'u ka na ko mɔgɔ b'a la. Ayiwa. Donc i bɛ sogo naani di yan. Naani. Awɔ. N'i b'a fɛ a bɛ wari d'a ma a b'a di ma awɔ. N'o kɔni se tɛ mun na. Patron ne ma sara ka dunɛ. Taa sogo ta dumuni kɛ. Bon ne bɛ taa. Bon n'a na sinaya ma. Ayiwa ni n taara dɔrɔn n b'a fa ye. Bon ne taara. Bon k'an fo. Naani. Bantle. Mariatu. Naam. Ni ye bɔtɔ min? N bɔra feerekɛyɔrɔ. Ni ye tiɲɛ ye. Sɔn tɛ ba den ka ŋunu ma. E ba tɛ dɔwɛrɛ ye kamalen tigɛ kɔ. E fana b'o ka kamalen wele la. E ta ka nɔgɔ. N b'e k'u ka tile fila in na. Tonton e ni maga kelen min bɛ sɛbɛn na. Ni n b'i dafa sa malangolo ma piripara. E ɲɔgɔn denmisɛnnin e ma wolo fɔlɔ e bɛ malangoloya la. N b'e k'u ka tile fila in na. E bɛna n bɛ taa ka n'e sɔrɔ yan. Magi. Adiza. Aba. Ne yɛrɛ kun fɔra i kɔ. O b'a sɔrɔ n bɔra Amadu. Patron ye d'i ma wa? Ça va cogo di? Ça va. Somɔgɔw. Nse. N'aw ka gawakɛ ne sɔrɔ yen. Gawo bɛɛ b'a dɔn n'i y'a y'i minɛ i b'a dɔn Ala ye ka minɛ. A ka min nin mɔgɔ ye ne ma. Porobilɛma ye. An ɲɔgɔn dɔ dugu ma. Aw bɛ ɲɔgɔn na aw yɛrɛ dama. A bulon ɲɛ bɛ kunun mankan ɲɛ. Adiza kunun mankan in i ye nin ɲɛfɔ i kuma ka mankan bɛ fɔ ne na ne tun tɛ da la fo kunun ta ye. I ma k'i kun tɛ da la fo kunun ta ye wa Ala diɲɛ don o don an bɛ kɛ so kɔnɔ Ala diɲɛ don o don an bɛ kɛ so kɔnɔ. Ne tun t'a dɔn ko i mɔgɔ k'i bɛ sɔn ka kɛ jama ye la. A fɔra ko den lamaralen de don. Ni ma ne yɛrɛ to yen so kɔnɔ jango kɛnɛ ma. A bɛ ne ka ɲi tafe la. Patron non ne ka ɲi n tɛ kelen finna i ni mɔgɔ n'i y'a minɛ don o don n tɛgɛ la a b'a ci k'a fɔ. N'i tɔgɔ la tiɲɛ na ne ye sɔ jigin n'a jitɔ ye ka n'i tɔgɔ la tiɲɛ na. Ne de f'i ye n ko ye sɔ jigin n'a jitɔ ye. Mankan ban sira so ni n ka minɛn bɛɛ cɛ fanga so. Ah bon? N taara n yɛrɛ min na. Wa sisan. N'i ma taa so ma kɛ cogo di dusukasi bɛna faga. Sisan k'o ka ɲi sisan de. N taara so ka taa n yɛrɛ min na sisan. Ne y'a f'i ɲɛna n'i ma bɔ muso kɔnɔ dusukasi b'i faga. N kɔni bɛ kelen f'i ɲɛna. N y'o de f'i ye n bɛ kelen f'i ɲɛna. Mɔgɔ min bɛ se ka mɔnɛ bɔ ne na o ye e de. Nin ko tɛ taa ne kɛra bɔnɛwɔni tamasire de ye. E ka nin to ma wa? N turula kara la k'an jira diɲɛ bɛɛ la mɔgɔ mɔgɔ bɛ se ka mɔnɛ bɔ ne na o ye e de. N bɛ fɛn fɛn f'i ɲɛna o y'o dɔrɔn de. E de bɛ se k'i jaaja sisan ka mɔnɛ bɔ ne na. Sɔn n'a kɛra cogo la dɔrɔn ninnu bɛ yɛlɛ ne ma. I b'a dɔn diɲɛ bɛɛ da b'u kun. Diɲɛ bɛɛ da b'u kun u bɛ mɔnɛ donna biyɛla kan tɔgɔ cɛ e de bɛ se k'i mɔnɛ bɔ ne na. N na kun ba yɛrɛ y'o ye a b'o de f'i ɲɛna. Donc n'a ma ɲɛ ko na ne f'i ɲɛna ne taara so. I dun b'a dɔn n yɛlɛmana an ka so sisan. Nɔnɔ tɛ n bolo mayonnaise tɛ n bolo foyi tɛ n bolo. Non kurun ko kan. Bon wa kelen de bɛ n kun kan han. B'o minɛ kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn la. K'an bɛ kuma di. Wula fɛ i b'i gɛlɛya. Patron kɔli banna dɛ. Yanni ka kɛ wula fɛla ye i tɛ se ka taga. I gɛlɛya ka na wula fɛ sa. Ko wulu ka wula fɛ. Ne kɔni bɛ fɛ ka taga i bɛ kuma di. A bɔ kɔfɛ n b'i sɔrɔ yen. Patron ko kɔli dun bɛ ma. Wari tɛ mun sisan. Bon k'an fo. Patron bɛ wari di ma e dun wari di muso ma sisan. O ye dalama de yan. Ne ka muso kuma ye dalama yan. N'i ma sabali ne b'i gɛn ka bɔ yan nɔ. I ma don i ba ye basi yan. A banna ka ban. A muso dɔ fana basi la. A bɛɛ banna. A tora a fɛnɛ de. N'a de ka daba sisan.
C'est Fatim. Non. Tu es ténègue maintenant. Il est ténègue là. Ouais. Est-ce que vous avez entendu? Non, les gars, sur la tête, toi, tu as regardé. Il est sur la tête. Oh. A foi le troisième et ça. Eh, donc on va boire un peu. Bois. Bois. Il était bis va dire à la tête ça. À ta boulot. C'est au belé alors. Tu vas faire le thème même. Ne boire un peu bois côté son ta le boulot. Tu vas faire le bitu ça va le côté son ta bois boulot. E ka ne jɔ ne ka sayi kɔnɔ lajɛ a kelen ko tero bɛ ne kun ya de. Awɔ. Tu vas se ma fusa dɛ. Tero bi yan koyi. Cɛ karamɔgɔ fana mɛn na. E duga faro. Dɛmali wɛrɛ fɔ ye. E tɛ. Bi ka di koyi. Tɛ n ta yira bi dɛ. I ka te duman wuli dɛ. Ee n'ala sɔnna sisan. I ka sukaro ba de k'a la. N b'o kɛ sisan sisan kana tɛmɛ kɛ yɔrɔ la. Bois. Yɔrɔ n'i ye te sɔrɔ i b'a min. Ne y'a sɔrɔ. A bɛ diya n ye. Bois yɛrɛ tɛ sɔn. Bois tɛ sɔn te wari bɔli ma ko ka te d'ale ma. Cɛkɔrɔba fɛnɛ nugu Bois. O ye tiɲɛ o ye tiɲɛ. Tu vas faire i ka Bois ka verre fa dɛ. O fɛn tɛ koyi. Fana f'a ye dɛ. K'a tɔni verre la de ka diya n tɛ min dɛ. Kelen di Bois ma dɛ. I yɛrɛ ka kelen ta. Bois hɔn tɛ mun na. Fana. A buteli fa sa. Bois. Negela do. E tɛ ne yɛrɛ ta la. Negela de do Bois. Cɛ duga faro bi te jara. Ko di sa. Wala kɛra n sago yɛrɛ. Ne de ka bila la yan. Ne ko ko min tɛ m'o k'i ye. A filɛ dakuru ɲɛ fila dɔrɔn a banna. Bois sini ta n'o fa. Fana d'a ma. An laban na Bois kɛ verre fa. Bois kɛra o ye ka ban. Bois ko ka verre fa. Verre fa ko. Wa an ka te wuli o bɛ digi dɔw la yan. U bɛ sa de. Bɛɛ y'an bila o. Fana. Ni mɔgɔ kɔni tɛ ka te min. O jɔn koyi. Ayi Bois bɛ tɔgɔ fɔ an bɛ kuma de la o. An ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ koyi. An b'an ka baro de la Bois. I duga faro. Mankan dɔ b'an ka da la dɛ. Jɔn ka la ni n terikɛ dɔ tɛ dɛ. T'a lajɛ. Mamudu nana! Mamudu kabini e ta san fɔlɔ bɔra la an bɛ kibaruya mɛn i ma lɛtiri caman. Ko cogoya don ko cogoya don. Tanate i m'o bɛ ka kɛ nin. Aba yala ɲɔ musayara. A bɛ dɔ farikolo la. A bɛ dɔ farikolo la yɛrɛ. Tɔɔrɔ kɔni baasi tɛ yan. Tanamati yan. Aba. Bon a kɛra fama. A kɛra ye. Grand frère. Yɔfɔlɔ. Ça va bien? Ça va. Ko hakɛ ta nɔ. Halisa i ka te wuli b'a la. Mamudu yala yen ka di. Yen musayara yɛrɛ. Yen boyara koyi. Wa yen musayara. Yen ka di koyi. I kɔrɔmuso den b'i fo ani i kɔrɔmuso. Ko baasi t'u la. Tɔɔrɔ s'u la. Aw n'a denw a n'a cɛw Konate. Kibaru. N tɛmɛtɔla bɔra yen. I n'u ye ɲɔgɔn ye. Ni Sidibe fana ye ɲɔgɔn ye. Tubarikala. A den saba ninnu bɛɛ b'i fɔ a n'a muso. Ko baasi t'u la. Tɔɔrɔ s'u la. Aba. Sidibe ye mɔgɔ sɛbɛ dɛ. Ko de sa. Walayi. N dan b'o la. Ale ni i kɔrɔmuso den Awa. Ani Awa i muso kɛ Asan ni Tɛnɛ. Mɔgɔ sɛbɛbaw a cɛ yɛrɛ Konate. Yarɔ u ko caman k'i ye. Mɔgɔ sɛbɛbaw de don. I kɔrɔmuso den Awa ani i mɔdenmuso Tɛnɛ ni Asan. Ko de sa. Ani burankɛ. Ko baasi t'u la. Tɔɔrɔ s'u la. N tɛmɛtɔla n bɔtɔla États-Unis n tuna ye. Sidibe b'i fo kosɛbɛ kosɛbɛ karamɔgɔ. Ko baasi t'a la. Mɔgɔ sɛbɛba walayi. A musow. A muso n'a denw. Baasi t'u la. Tɔɔrɔ s'u la u bɛɛ b'i fo. A muso yɛrɛ ka mɔgɔ sɛbɛya tɛ se ka fɔ. Ne ta ani ne tile fila min kɛ yen. Hali n tɛ se ka ni n ko bɛ taa non n bɛ t'i bila sa n b'a kɛ tan hali n'o fɛn musokɔrɔba b'a to yen. Ko de sa. Mɔgɔ sɛbɛba. Mɔgɔ sɛbɛ don koyi. Sidibe ni mɔgɔ sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ. O ɲana yɛrɛ yɛrɛ. Karamɔgɔ ye mɔgɔ sɛbɛ. Ko ni nana n ko n b'a ɲɛfɔ Buwa ye ani i denmuso Awa. Ça va? Duga Faro. I y'a kɛra fama ye. Kɔrɔyɔrɔ ɲɛgɛn b'a funna. N bɛ États-Unis mais n ye n to yen ka taa Paris.
Ah, ça va là-bas? Ça va bien. Pourquoi? Ah ouais. Ma fille, en train de se faire. Ma vie très bien, les gars. Eh ouais, c'est vrai, Malgibé. Allez. Cortons ça là. Vas-y. Alamanou. Eh, bébé. Ah bon. Malgré aye pas sur le sang. Akla la peu. Là. Oh, amuna ça. C'est tribo. Ah bon, on le met na fimbo na tout à fait. C'est bien bien bye. Akolo teta, iko ko tete. Ko yina jami kan fe ya. Malgré ne benya o yina fimbo na sisa. Bien que au table là. Ouais, même boire bien le go kunti amena, c'est vrai. Bien le go. On le benya fimbo na sisa. Ah bon. Ina wol go be tuko disa. Eh, koro. Contente te kala pe mo. Ah? Ne ka ko bana peu. Nangana mom tu ko li yere sigi fo. Non. Eh, koro. Akira mama. Non, ça va? Alamanou. Adama. Ntrige, mun be wol kala. Oh, mi be ina la. Oh. Abe. Ma be ina ligue. Bon. Ditara ba fo gonna na. Ba fo be gonna na kwa. Ba boy. Ditara, ite badara fo mache to ni. Gonna na. Ya me. Mache mun be fala je ku ga fa gonse da. Ah, ba boy. Bon, mets-toi à ti une. Voilà. Bon ta kana. Ouais. Bon. Ibrahim Sodun. Ah, Mram Soru kasu. Ah, tara. Ro gadi. Ah, amandi. Mam tu ko li sigira. Mamtu. Bibi na. Sonjam mele ka den kono. Ala ke noro ibado. I dogonu ko wunye tnaye I muso ye. Sukuru kile kuru kele. E be gwa kuma na. Fana kuma furu kelen kɛ fana bɔr'o la ne ye fana don furu la ko fiɲɛ fila o tɛ saba ye fana bɔr'o la fana denw filɛ munumunu salo la a si tɛ fa la n jigi dalen bɛ dɔgɔfaru min fana kan o tun bɛ ekɔli min na o y'i ban o ma su kuru tile kuru o fana bɛ tewuli la ka ko ko u ɲɛ tinɛ ne buramuso ye ne y'u gɛn n terikɛ ma di o de nan'u bila n b'a kɛ cogo di se tɛ n ye dabali tɛ n ye nka ala ka teli a ka ciden a kɛra I n'a fɔ ne ye wele bila e ma e nalen tɛ nin I nalen filɛ bɛn ma nin mun ye fana ni duguba fɔlɔ ta ye n b'o ɲɛnabɔ n bɛna n ko fɔlɔ o bɛ ɲɛnabɔ o bɛ bɛn nɛgɛ bɛ fan jumɛn nɛgɛ filɛ I donda la i kɔrɔ fana nɛgɛ bɛ donda la kɛ E fi yo ma ke. a bɛ kɛ cogo di san 10 ni kalo 6 Dakolo. Ne sigilen bila. Mariatu. Ale kɔni cɛkɔrɔba Dakolo in ale kɔni tɛ dɔwɛrɛ ɲɛ sumaya si kɔ an ka sogo tɔ filɛ nin ye an nan'o di o tɔ bɛ na di ne ma wa awɔ ne ko e t'o ɲɔgɔn sɔngɔ sɔrɔ an bɛ taa. Bɔnbaro e taara tu la wa awɔ bon o ci yɛrɛ dɛ awɔ n ye ci fɔ bɛɛ ye I y'a fɔ bɛɛ awɔ Mamutu terikɛ bɛɛ fɛn fɛn bɛ yen n ye ci fɔ a bɛɛ ye awɔ n ko e ninnu yɛrɛ ye guwa feerekɛyɔrɔ la yen e ma t'u ka so wa komi ne b'a ka feerekɛyɔrɔ ne ye ci fɔ a ye Ayi bɔ a ye ne sɔrɔ feerekɛyɔrɔ de la o ne ma se ma fɛ yen nɔ fɔlɔ ni n bɔra n bɛ taa yen nɔ n bɛ taa fa yen na. baasi tɛ hali kunna n ye ci fɔ a ye o ɲɛna Bɔn fa yira n na sa a bɛ yɔrɔ I jumɛn. hakili sigi koyi I fa bɛ k'i N kun tɛ hakili sigi ni Dakolo ye O ma fɔ k'e hali hakili to dumuni na e bɛ se ka ne ye cogo di. dumuni dɔrɔn de ka di bɔ da Mariatu I fa filɛ Nana. ma fille ça va Ça va. somɔgɔw Tɔɔrɔ tɛ. I ba dun Tɔɔrɔ tɛ. ma fille i kɛra mɔgɔ dɛ Vraiment tɛ k'e mɛnna. ouais o kɛra o tuma ne ɲɛna fin b'e la Kojugu. Wa n terimuso filɛ nin ye. ma fille ça va somɔgɔw a ba kolon bɛ yen ba ça va bien ba non Wa an bɛna Dakolo fɛ yen nɔ. non An ne bɛna fa tɛ baro ka dɔ fɛ yen nɔ fɔ n ye fosi k'a da kɔnɔ. e tuga fɔlɔ ouais cɛ na ka baro dɔɔni kɛ kɛ non Fatim cɛ laka ko bɛ sansi jumɛn na fɔlɔ cɛ fana ye don o don ko kɔngɔ bɛ na koyi kɔngɔ b'i la mais il fait chaud il fait chaud ici yan kɔni wa funteni bɛ kojugu kɔrɔ wa ouais na ka fila fila fɔ ɲɔgɔn ye